lamɛnbagaw an ka foli b'aw ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. An bɛ chronique kɛnɛ kan. An ka invité o ye Cheickmar Sidibe. Cheickmar i n'u la. Abanu la Mari Jɛnɛba Kamara somɔgɔw bɛ di me foli di ma ka foli di lamɛnbaga ni lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ma ni wagati in na Mali kunnafoni jabaranin sanfɛ fɛn fɛn ɲɛ b'an na jamana in kɔnɔ ani jamana kɔ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ni wagati in na k'i yɛrɛ fo kosɛbɛ. An ka bi débat bɛ Mali ni Faransi ka accord coloniaux de kan depuis indépendance tuma. Kosɛbɛ. I bɛ se k'o walawala an ye dɔɔni. N'i ye a ta k'a lajɛ i b'a fɔ i y'a fɔ cogo min na Mali ni Faransi cɛ ko caman bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye histoire ye sabula kabini indépendance taara ni o ye yɛrɛma hɔrɔnya ye gɛlɛya caman bɛ yen nɔ Mali ni Faransi cɛ o gɛlɛyaw olu bɔra a kɔnɔna la nka i da tura fɛn mun na sisan ni o ye accord coloniaux ye accord coloniaux dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko accord secret de don sabula a dogolen don mɔgɔ caman na mɔgɔ caman t'a a kalama donc ni a ma ɲɛ k'a fɔ k'a dogolen don mɔgɔ caman na ça veut dire que fɛn minnu bɛ accord in kɔnɔna la o fɛn ye mun ni a tɛ taa an ka jamanadenw dimi sira fɛ o ye fɛn ye mun ni an ka jamana de ka intérêt t'a la ni o ye Mali ye sinon Faransi kɔni ka intérêt b'a la o de la i b'a ye k'a fɔ hali Faransi médiaw Faransi kunnafonidisow a ka dɔgɔn mun bɛ a da tu ni accord in ko kuma la o de la accord in yɛrɛ n'i y'a ta k'a lajɛ accord in bɛ tali kɛ fo accord 11 Mali ani Faransi y'o de signé u ni ɲɔgɔn cɛ a ma dan Mali dɔrɔn ma fana sabula jamana caman b'a la jamanaw bɛ tali kɛ fo jamana 14 Mali b'o jamana 14 na olu bɛɛ lajɛlen de y'u tigɛ nɔ bila nin sɛbɛn in na ni o ye accord coloniaux ye yaasa don n'a nataw la Faransi tigɛ kana na ko ka bɔ nin jamana ninnu koɲɛw la cogo min na sabula historiquement n'i ye kɔrɔlenw ta k'a lajɛ Faransi de ye nin jamana ninnu u coloniser ka n'u minɛ diyagoya k'u kɛ u sago ye k'u sagona kow k'u f'u ma k'u sagona kow k'o k'u la donc o de la i b'a ye k'a fɔ u kɔni tatɔ la n'a ma ɲɛ fɔ colonisation kɔni banna ko indépendance bɛna di u ma indépendance u m'a di ten dɛ u y'a di ni nin condition ninnu de ka nin accord 11 ka imposer farafin jamanaw kan ni o ye farafin jamana 14 ye yaasa u bɛ se ka to Faransi ka mara kɔnɔ toujours cogo min na Mari. O accord 11 i bɛ se k'i da don o la k'o walawala an ye dɔɔni dɔɔni. Kosɛbɛ n'i ye accord 11 ta k'a lajɛ i b'a fɔ i y'a fɔ cogo min na k'a ta joli la ka taa bila joli la. Ka 1 na fo 4. Voilà n'i ye accord in ta k'a lajɛ 11 n'i y'a ta depuis fɔlɔ la a fɔlɔ u bɛ kuma mun kan farafinna ni o ye farafin dugu minnu ni u bɛ nin accord in ni u bɛ accord in kɔnɔna la ni o ye jamana 14 ye o farafin dugu ninnu ni Faransi cɛ Faransi baara minnu kɛ nin dugu kelen-kelen ninnu na o ye o baara ninnu wari sarali de musaka fana o de kan ka sara baara ninnu na hali n'i y'a jateminɛ an ka palais ni o ye kuluba ye Faransi de y'a jɔ Faransi de y'a jɔ wa jamana caman bɛ yen fana minnu ni u bɛ ka hali sini u bɛ ka a luwanse wari ka a sara Faransi ye donc n'i y'a ta k'a lajɛ waleya baara fɛn fɛn ni o kɛra Faransi fɛ an bɛ don min na i ko bi k'a ta depuis indépendance ma se colonisation wagati k'a daminɛ nɛgɛsiraw la k'a daminɛ sobaw la ka taa se fo fɛn wɛrɛw ma Faransi baara o baara kɛ farafin jamana la Mali yɛrɛ dɔrɔn tɛ dɛ farafin jamana fɛn fɛn ni a y'a coloniser Faransi baara fɛn fɛn kɛ accord in fɔlɔ o ye de ko wari ninnu k'u lasegin Faransi ma sabula Faransi yɛrɛ u ka président kɔrɔ dɔ bɛ yen u b'a fɔ ko Faransi n'a pas d'amis la France n'a que des intérêts donc o ye Faransi yɛrɛ tagabolo ye olu bɛ intérêt ko de la olu tɛ teriya ko la olu tɛ badenya ko la olu tɛ sinjiya ko la donc o ye Faransi tagabolo ye accord kun fɔlɔ u bɛ kuma o kan o rembourseli donc halisa farafin jamanaw bɛ k'u ka wariw ka rembourser tubabuw ye nɛgɛsira minnu ni baaraba minnu k'an ka jamana ninnu kɔnɔ n'o ye farafin jamanaw ye o ye accord fɔlɔ ye a filanan Mari n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye filanan o tɛ dɔwɛrɛ ye o ye réserve mun ni o bɛ anw fɛ yan nɔ a bɛ fɔ fɛn min ma ko la confiscation automatique des réserves financières nationales an ka jamana bɛ sɔrɔ mun fɛn fɛn kɛ jamana 14 bɛ sɔrɔ fɛn fɛn kɛ Faransi ta dɔɔni bɛ sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen na k'a daminɛ depuis 1960 ka na 61 ninnu na jamana ninnu caman bɛ yen minnu y'u ka yɛrɛma hɔrɔnya ta olu de la olu wagati
ka daminɛ jamana fɔlɔ Benin, Burkina, Guinée Bissau fo ka taa se Côte d'Ivoire, Mali ni o ye an yɛrɛ ka jamana ye, Niger, Sénégal, Togo, Cameroun, ka taa se République centrafricaine ma, ka taa se Tchad ma, ka taa se Congo Brazza ma, ka taa se Guinée équatoriale ma, fo ka taa a laban Gabon la ni jamana bɛɛ lajɛlen de kofɔlen don ni accord ko in na, wa ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛmɔgɔw indépendance wagati olu tigɛ nɔ bila sɛbɛn na yaasa ka se ka kow ka a diya Faransi bolo, yaasa ka se ka Faransi kɔni ka a tɔ dɛmɛ a ka baara la. Ni taara n'an tagara ɲɛfɛ accord a sabanan dɔ in ye mun fɔ sisan nɔ o kun ye accord filanan ye, ka se ka Mali an ka jamana ninnu farafin jamana ninnu intérêt Faransi ka se ka dɔ sɔrɔ a la, u ka baarakɛlaw Faransi ka se ka a dɔ tɔnɔ dun. Sabanan o bɛ tali kɛ ressources naturelles la, ressources naturelles o ye jumɛn ye, an ka dugu jukɔrɔfɛnw. An ka dugu jukɔrɔfɛn fɛn fɛn b'an fɛ yan nɔ Mali, Faransi sen bɛ nin bɛɛ lajɛlen na kelen kelen. An ka dugu jukɔrɔfɛnw, an ka Mali dɔrɔn tɛ, Sénégal ninnu b'a la, Guinée Bissau ninnu b'a la, Tchad ninnu b'a la, Niger ninnu b'a la. N ye jamana 14 fɛn fɛn fɔ kelen kelen nin ye, nin jamana 14 bɛɛ lajɛlen b'a la. Wa parti ni accord in fana na fana, i ka jamana dugu jukɔrɔfɛnw a tɛ se ka feere cogo si la ni Faransi sen t'a la. Donc n'i ye a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ an ka sanu fɛn fɛn bɛ bɔ an fɛ yan nɔ, o de la n'i taara Niger bauxite ou bien uranium o bɛ bɔ yen nɔ, Faransi de b'a bɔ. Wa fɛn caman bɛ yen nɔ, hali n'a fɔra ko pétrole bɛna bɔ an fɛ yan nɔ, i b'a ye société française bɛ na, wa a marché a ka teli ka di olu de ma fana. Donc o de bɛ accord in kɔnɔ ni o ye a sabanan ye. A naaninan o ye jumɛn ye, Français ka entreprise minnu bɛ nin jamana 14 na ni Mali b'o jamana 14 fɛ, u ka entreprise k'olu kɛ priorité ye marché ko la. O de la an ka jamana fana ye jamana ye mun ye exception ye ninnu caman na, sabula Faransi ma se ka a tigɛ da Mali de kan i n'a fɔ a yɛrɛ sagoya la. Sinon n'i taara Côte d'Ivoire ninnu na, entreprise publique fɛn fɛn bɛ yen nɔ a tila bɛɛ ye Faransi de ta ye. Bon hali ni nana an fɛ yan nɔ fana, entreprise ba caman bɛ yen nɔ fana Faransi ta don, mais n'i taara Côte d'Ivoire ni Sénégal ninnu na, olu taw fana ka ca ni anw taw ye. An bɛ se k'a jate k'a fɔ ko o tigɛ sera ka da olu kan kosɛbɛ ka tɛmɛ anw fana kan. O kɔni o kun ye accord ye, o ye a naaninan ye Mari. Cheikh Oumar, naaninan kɔfɛ i bɛ se ka a ta 5 la fo 8. Kosɛbɛ Mari, o tɛ 5nan ni an y'a daminɛ o la, accord in 5nan ni o ye droit mun ni a bɛ fɔ a ma droit exclusif de fournir l'équipement militaire, o ye maramafɛn minnu ni an kan k'a san, ni nin jamana 14 kan k'a san, o de bɛ o fana bɛ accord in kɔnɔna la. Sabula tubabuw bɛ sigi ka miiri san 100 nata an kan ka mun de kɛ, olu b'o hakilina ninnu de kɔnɔ Mari. Mais anw dun ni y'an ka marabagaw caman jateminɛ, an ka miirina a caman na i b'a ye k'a fɔ san 1 san 2 an kan ka mun kɛ, ou bien sini dɔrɔn an kan ka mun kɛ. Anw ka miirina, anw ka baara caman bɛ yen nɔ a bɛ taga o sira de fɛ, an ka jamana marabagaw. Ani ye tubabuw ka jamana marabagaw ta Faransi kɛrɛnkɛrɛnnenya la, olu ka hakilina san 100 mun kan ka kɛ, olu b'o préparer ka bila u denw ɲɛ. Sinon Macron filɛ nin ye, an bɛ don min na i ko bi, fɛn caman bɛ yen a bɛ k'o kɛ farafin jamana présidents la k'a sɔrɔ minnu ma kɛ a yɛrɛ tilela ko ye. Donc ninnu si ma kɛ ale yɛrɛ ɲɛna, mais bi a bɛ ka a tɔnɔ sɔrɔ, sabula minnu kɔnna ale ɲɛ olu ye baaraw kɛ k'a bila. Donc n'i ye accord in ta a 5nan m'o kuma o de kan, maramafɛn minnu ni jamana 14 kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan k'a san, a bɛɛ lajɛlen a bɛ san ni Faransi ka yamaruya ye, walima a bɛ san Faransi yɛrɛ bolo. Donc o ye accord in, o ye a 5nan ye, n'o ye accord coloniaux ye. Accord coloniaux in a 6nan o bɛ tali kɛ juma na, droit militaire, par exemple Faransi a ka intérêt bɛ jamana 14 fɛn fɛn la, droit b'a bolo, hakɛ b'a bolo, a ka na n'a ka wolomasiri tabagaw ye, n'o ye a ka sɔrɔsiw ye, olu ka na ni jamana kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na ka se ka na u ka intérêt k'olu défend, k'u ka intérêt k'olu makaran. Wa hali ni fɛn wɛrɛ don fana u bɛ se ka na n'u ka wolomasiri tabagaw ye ka na a fara an kan cogo sugu dɔ la, ka kɛ i n'a fɔ accord de défense mun bɛ Mali ni Faransi cɛ olu n'a ɲɔgɔnnaw. Sabula hali Burkina kɔsa in na, Burkina y'a ta jɔ hali a ma mɛn, wa a b'u ni Niger cɛ, a b'u ni Côte d'Ivoire ninnu cɛ, force du gouvernement bɛ Côte d'Ivoire hali sini. Donc taga kuma t'u la, wa u tɛ taga yɛrɛ fana. Donc o bɛ i n'a fɔ Mali ye Barkhane gɛn cogo min na, olu n'a ɲɔgɔnnaw de don. Donc Faransi wolomasiri tabagaw kɔni bɛ wuli ka na ni jamana ninnu kelen-kelen bɛɛ lajɛlen na ni accord coloniaux in ye, sabula an ka jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ de y'a signé kabini indépendance o ta wagati. O kɔfɛ sa i b'a ye k'a fɔ a 7nan o bɛ tali kɛ kanko la. Jamana kɔnɔ kanko ka gɛlɛn kosɛbɛ. Kan de ye mɔgɔ yɛrɛ ka culture ye, i danbe ni i ka fɛn bɛɛ, i ka hɔrɔnya
a bɛ sɔrɔ kan de la to o kɔni u bɛ hakilina sɔrɔ ka se ka na ni français ka imposer farafin jamana ninnu kɔnɔ yaasa olu ka culture an bɛ se ka ɲɛbɔ u fɛ cogo min na u ka fini don cogo u dɔnkɛ cogo u tagama cogo u ka fɛn o fɛn an bɛ se ka ɲɛbɔ olu fɛ cogo min na yaasa ka se ka olu ladegi an kana k'an yɛrɛ an ka fili an yɛrɛ ma donc o dɔ bɛ tali kɛ u ye jɛkuluba dɔ sigi ko francophonie o francophonie o tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka tubabu faransi kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a ka culture u danbe ka a yakubaya an ka jamanaw kɔnɔna la an ka ɲinɛ an taw kɔ ka tugu olu taw la a seginna ni o ye accord coloniaux ye seginna o tɛ dɔwɛrɛ ye ni o ye franc CFA de ye franc CFA an bɛ wari mun dun an bɛ don min na i ko bi o de ye franc CFA ye donc franc CFA in fana a bɛ nin jamana 14 bɛɛ lajɛlen na malgré que u CFA dɔw tɛ kelen ye dɔw bɛ dun jamana dɔ la dɔw tɛ dun jamana dɔ la mais n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ fɛn kelen de ko fɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ nafa kelen de se faransi ma o tɛ dɔwɛrɛ ye faransi an marali mun kɛ donc a sera ka nin CFA ko in ka a créer k'a d'an ma a yɛrɛ b'a garder a intérêt ale b'a garder ni an mago bɛ mun na kuma ni kuma o bɛ bɔ ka na di an ma ka sɔrɔ an yɛrɛ ka hali ni an bɛ mun ɲini o ka ca n'o ye donc olu kɔni de bɛ a ko bɛɛ maîtriser Mari. Accord sabato n'o ye 9 fo 11 na i bɛ se k'o fana walawala. Kosɛbɛ kɔnɔntɔnnan o tɛ dɔwɛrɛ ye o ye faransi fɛn minnu accord minnu rapport minnu bɛ an ni faransi cɛ musakako ta fanfɛla la n ye n da tura seginna na sisan nɔ franc CFA la o musaka ninnu san o san an ka jamana ninnu ni o ye jamana 14 ye olu accord coloniaux in kɔnɔ a sɛbɛnnen don olu de bɛ rapportw kɛ ka sɛbɛnni kɛ ka gafe bɔ mun ni a bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ dépense ni a fɛn bɛɛ lajɛlen na jamana musaka ye nin de kɛra tan nin de kɛra tan ko o da faransi trésor ɲɛkɔrɔ yaasa wari bɛ se ka bɔ cogo min na ka san wɛrɛ koɲa ko o ɲɛnabɔ donc tubabuw de bɛ anw ka wariko a caman décider ni wari bɛ na d'a ma i m'a ye FMI tɔgɔ bɛ fɔ Banque mondiale tɔgɔ bɛ fɔ olu tɛ fɔ gansan na sabula faransi o de bɛ an ni ninnu bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ donc ni wari mun kan ka di an ma ni tiɲɛni dɔ kɛra ni mun ma bɛn faransi ma o b'a fɔ FMI kana nin wari hakɛya di Mali ma ou bien FMI kana nin wari hakɛya di Niger ma ou bien kana nin wari hakɛya di Burkina ma donc olu ka ko bɛ taga o sira de fɛ o ye accord in o ye a 9nan ye o bɛ kuma o de kan sabula trésor français yaasa o bɛ se ka an ka wariko k'a décider cogo min na wari kana di an ma an bɛ se ka an yɛrɛ ɲa cogo min na an bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na mais wari ka d'an ma dɔrɔn an ka kɛ bi ka di sini man di ye an tɛ san an tɛ balo donc o fɛɛrɛ de sigilen filɛ nin ye donc accord in a 10nan ni o ye avant dernier o bɛ kuma mun kan o bɛ kuma de faransi accord militaire mun ni a bɛ Mali ni faransi cɛ ni o a bɛ Mali ni jamana 14 fan fɛn bɛ yen nɔ ni accord militaire bɛ o ni faransi cɛ u kana se ka accord militaire wɛrɛ fosi kɛ ni faransi ma jɛ ni mun ye wa a fosi kana na kɛ faransi ɲinama ni y'u kɛtɔ ka kɛlɛkɛminɛn san a kan ka san ni faransi ka yamaruya walima a ka san faransi bolo ni mun tɛ sɔrɔ faransi bolo n'u bɛ se ka taa san yɔrɔ wɛrɛ ka na feere an ma u b'o kɛ n'u yɛrɛ tɛ se k'o kɛ fana i b'a ye u bɛ an to yen nɔ an ka se k'a kɛ ni jamana wɛrɛ mais olu ka contrôle de bɛ kɛ a kan toujours donc o ye wolomasiri tabagaw ta fanfɛla ye yaasa gɛlɛya fosi kana na don an ka jamana ninnu ko la olu ɲin'a ma yaasa jamana foyi kana na kɔgɔ kɛlɛkɛminɛn ta fanfɛla la olu ɲin'a ma an bɛ don min na i ko bi o gɛlɛya de bɛ Mali yɛrɛ ni faransi cɛ sabula Mali kɛlen don ka a tigɛ di Irisi ma ka Irisi kɔni ta i n'a fɔ jamana mun ni o bɛ a servi kɛlɛkɛminɛnw na o dogolen tɛ mɔgɔ si la an bɛ don min na i ko bi donc ni accord in kɔnɔ a sɛbɛnnen don noir sur blanc o de la mɔgɔ caman y'a jigiya mɔgɔ caman y'a ɲini Asimi a kana na taga faransi a kɛlen jamanakuntigi ye sabula bandaw o tagara o nana dɔrɔn kow yɛlɛmara jamana fɛn fɛn bɛ yen nɔ ni o bɛ nin jamana 14 na ni faransi y'u coloniser ni a fɛn fɛn ɲɛmɔgɔ taara faransi ni a nana a bɛ faransi de sago kɛ a t'a ka jamanadenw sago kɛ donc an bɛ don min na i ko bi Asimi bɛ ka malidenw sago kɛ ni malidenw ye mun fɔ a b'o kɛ o tɛ dɔwɛrɛ ye parce que a ma taa faransi mɔgɔ t'a dɔn n'i tagara yen n'u bɛ taa nin accord ninnu de yir'i la i yɛrɛ ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔw de ye nin signé i bɛ taa nin sira fɛ walima an b'a kɛ tan tɔ a bɛ se ka kɛ o b'o de yira i la Mari donc ni o dun kɛra i b'a ye k'a fɔ diyagoya wajibi e n'i bolo segin kɔ e n'i sen kuru yaasa k'i bɛrɛ bɛn faransi ta ma yaasa i bɛ se ka musakaw sɔrɔ cogo min na k'i tilenni kɛ ka tɛmɛ donc an bɛ don min na i ko bi a yiralen don faransi la carte sur table que o tile banna donc an bɛ tile mun na o ye yɛrɛ ta tile de ye an bɛ tile mun na o ye yɛrɛ jabɔ tile de ye an bɛ tile mun na o ye tile ye mun ni an bɛ bɔ nɔgɔ la wajibi walima
a ko bɛ kɛ cogo min na a bɛ kɛ ten tɔ ani faransi cɛ donc accord in tan na o bɛ kuma o kan ani jamana wɛrɛw ka relation armement ta fanfɛla la 11 na ni o ye a laban ye an y'o de fɔ 11 accord a 11 na o bɛ kuma mun kan faransi ni jamana minnu ni a ye ninnu coloniser jamana 14 ninnu u ka faransi dɛmɛli wajibi de don faransi ni kɛlɛ wulila ou bien ni mankan wulila faransi dɛmɛli o y'olu ma wajibi ye o de la i b'a ye ka fɔ an ka jamana farafinna jamana ɲɛmɔgɔ caman bɛ yen nɔ minnu ni ko ni kɛra faransi dɔrɔn u bɛ wuli ka je soutiens la France je soutiens la France ou bien ni faransi gouvernement hakilina ye mun ye dɔrɔn u b'o soutenir o tɛ dɔwɛrɛ ye ni accord mun ni a bɛ yen nɔ ni o ye accord coloniaux ye donc ni accord in bɛ kuma nin bɛɛ lajɛlen kan accord 10 in yɛrɛ précisément a bɛ kuma o de kan parce que farafinw colonisation wagati yanni colonisation wagati deuxième guerre mondiale kɛra tuma min na 1945 farafinw bɔra farafinna ka taa faransi dɛmɛ ka a bɔ bolo la k'a bɔ naziw bolo k'a bɔ italiyɛnw bolo n'o ye fasisiw ye k'a bɔ ninnu bɛɛ lajɛlen bolo k'a bɔ gɛlɛya kɔnɔ k'a bila hɛrɛ la u tilala ka segin u ye farafinw sara mun ye mun na farafin bɛɛ bɔ o kalama o ma dogo mɔgɔ si la donc ni a ma ɲɛ k'a fɔ ko a bɛ ten indépendance ta kuma fana u hakili tora nin yɔrɔ la kosɛbɛ k'a jira k'a fɔ ko an ka jamana ɲɛmɔgɔ ni kɛlɛ kɔni wulila sabula olu hakili b'a la a kɛra cogo o cogo a bɛ se ka kɛ troisième guerre mondiale bɛ wuli mɔgɔ tɛ kɛ ala ye k'a dɔn donc ni kɛlɛ wulila farafinw na se ka taga olu dɛmɛ kura ye cogo min na k'u bɔ dingɛ kɔnɔ o ye accord in yɛrɛ a 11 na ye donc nin bɛ tali kɛ accord in a bɛɛ lajɛlen na ni 11 don accord coloniaux Mali ani jamana wɛrɛw ni o jamana 13 ye ka fara Mali kan o b'a kɛ 14 ye olu ni faransi cɛ a bɛ fɔ a ma accord coloniaux wa jamana dɔw bɛ yen nɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ fana minnu sɔrɔla k'a fɔ ko a bɛ fɔ a ma ko accord secret sabula a dogolen don farafin camanba de la Mari. Chakmar e yɛrɛ hakilina ta ye mun ye nin accord ko la sisan. Bon ni mɔgɔ min ye lajɛli kɛ ka jateminɛ kɛ kunun ko kana se bi ma i b'a ye k'a fɔ nin tɛ dɔwɛrɛ ye colonisation wagati o ye tuma min na tubabuw nana an ka jamana kan mɔgɔ min ka d'u ye o b'o minɛ ka taa wari min ka d'u ye o b'o minɛ ka taa dugu jukɔrɔ fɛn min ka d'u ye o b'o bɔ ka taa baara hakɛya min ka d'u ye o b'o mɔgɔw bila o la o bɛ kɛ u ye donc nin bɛɛ lajɛlen kɛra nka n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko indépendance yɛrɛ ta ko o kuma sera san 1960 wagati n'o ye 1960 ye faransi kɔni y'a jira k'a fɔ ko o waleya mun ni olu y'o kɛ an ka jamana kɔnɔ olu ye diya minnu sɔrɔ o la u tɛ fɛ o diya ninnu ka ban donc o de la u tagatɔ la indépendance ditɔ la c'est pourquoi a bɛ fɔ ko indépendance dira avec conséquence a conséquence tɛ dɔwɛrɛ ye ninnu kɔ sabula u tagara u ma taa u tagara mais accord minnu bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ sabula accord ninnu signera dogo la accord ninnu signera ka sɔrɔ jamanadenw t'a kalama o y'a sɔrɔ faamuyali o ma se nin niveau la ni a ma ɲɛ k'a fɔ ko olu miirila ka se fo nin niveau ma donc accord in ye de ka se ka an to jɔnya juru kɔnɔ halisa tɔgɔ kɔni b'a la ko colonisation kuma tɛmɛra mais halisa an bɛ ka coloniser cogoya wɛrɛ de la donc o de la an bɛ don min na i ko bi jamana caman bɛ yen nɔ ka fara Mali kan wulikajɔw bɛ sen na ka se ka jamanadenw fɛ ka se ka fɔ k'u ka bɔ faransi bolo u ka bɔ faransi bolo u ka bɔ jɔnya yɛrɛ la u ka bɔ mɔgɔfɛmɔgɔya la u ka kɛ u yɛrɛ ye sabula k'i to mɔgɔfɛmɔgɔya la i tɛ se ka k'i yɛrɛ ye abada donc ni jamana kelen-kelenna bɛɛ sera ka wuli k'i jɔ i yɛrɛ ye ka k'i yɛrɛ ta ye a ka ca Ala fɛ kow bɛ ɲa nka ni faransi kɔni ka ŋaniya kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka colonisation k'a continuer o de la an bɛ don min na ko bi wulikajɔ fɛn fɛn kɛra Asimi Goyita ninnu fɛ ni o ye fanga furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ye ka se ka nin waleya ninnu ka a bɛɛ dan sira la o de la gɛlɛyaba donna Mali ni faransi cɛ Barkhane gɛnna faransi ambassadeur gɛnna wa faransi kɛra sababu ye ka na ni MINUSMA ye yan o ɲɛmɔgɔ dɔw gɛnna nin si ma diya faransi ye donc u hakili la nin si tɛ se ka kɛ sabula ni accord coloniaux ye nin bɛ yen nɔ ni 11 accord don u hakili la ni accord ninnu bɛɛ lajɛlen kelen-kelen violé la o de la jamana ɲɛmɔgɔ il est appelé bi an bɛ don min na i ko bi baara de b'u ye da de b'u ye sunɔgɔ t'u ye an bɛɛ kelen-kelen na sabula wulikajɔ mun daminɛlen filɛ nin ye a kan ka laban ka se fo a dan na Mari. D'accord Cheikh Oumar i ka mot de la fin. N bɛ se ka mun fɔ dɔrɔn kumakuncɛ kuma la o ye ka foli di yɛrɛ ma kosɛbɛ ka foli di an lajɛbagaw ma kosɛbɛ ka dugawu kɛ jamana ye an ka wolomasiri tabagaw minnu bɛ kɛlɛdaga la ka se ka dugawu k'u ye halisa Ala ka sebaya d'u ma jamana bɛ yɛlɛmaba minnu kɔnɔ bi an bɛ don min na i ko bi ni o ye constitution falenw ni fɛn wɛrɛw ye jamana guloma fɛn caman bɛ yen nɔ minnu ni u kan ka falen olu ka se ka falen hɛrɛ la an ka jamana la an ka bɔ nin gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ élection ka organiser
c'est jamanadenw ka lafiya sigi ka diya bɛɛ lajɛlen na donc n bɛ se ka o foli de di k'i yɛrɛ fo kosɛbɛ Mari. Cheikh Oumar an ka foli b'i fana ye. A diyara an ye. An ka débat sera a kuncɛ tuma ma. A lamɛnbagaw aw ni ce.